Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔba an b'a fɔ aw ɲɛna aw danse aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan bi juma limanaw a bɛ bɛn min ye juillet kalo tile 7 san 2023 an minnu bɛ kan an lamɛn arajo Joliba sanfɛ Bamako Segu Sikaso Mopti ni waati na Motikaw bɛ biennale la an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka taa se min ye Kidal Gao Menaka ani Tawudeni an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew ladala jɛmukan de don an fɛ yan nɔ min bɛ lase aw ma don o don ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma jamanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ a kun de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jamana kunnafoni sɔrɔ cogo min na anw ta ye k'a lakale walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamanaw nin ye an sigilen o de kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor min ye Nouvelle Horizon ye ale bɛ yan ka taa se Soir de Bamako ma les Républicains ale bɛ yan min ye Aujourd'hui Mali ye ale bɛ yan nɔ ka taa se les Sphinx ni kunnafoni sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale jamanaw aw ka faamuya kama walasa an b'a lakaleli daminɛ ni min ye o ye l'essor ye jamana ka fasɛde sɛbɛn don a kumana a ko an ka taa Mopti n'o ye Mali marabolo 5nan ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye biennale artistique et culturelle a jarala k'a fɔ seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛba min filɛ nin ni ayiwa a bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ kabi lawale kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka na se sisan ma ɲɔgɔn kunbɛba in ale bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ walasa laada min bɛ yen ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛ fɛ k'a wuli laada ko a lakilenna a jarala k'a fɔ min ye Mopti ye ale mara kɔnɔna la kunungo baaraw koromokarili kɛra min ye fanga ɲɛma ye min ye gouvernement ɲɛma de ko don Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa ale tun bɛ baaraw ɲɛma kunungo Moptikaw fɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ ayiwa ndolantan kɛnɛba min bɛ yen ni o tɔgɔ dalen bɛ Barema Bokum la jamanaw ko baara ninnu a dayɛlɛli kɛra yen nɔ a jarala k'a fɔ min ye ayiwa ɲɛnajɛ jɛkulu ani jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye seko ni dɔnkow ye ayiwa groupe régional olu troupe régional olu bɔra ayiwa Mali marabolo 19 in bɛɛ lajɛlen la jamanaw ka taa ɲɔgɔn dan boloda ayiwa Mopti mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa biennale ale hukumu kɔnɔna la nka yanni baaraw olu ka daminɛ yanni ayiwa kow bɛɛ lajɛlen ka daminɛ a jarala k'a fɔ min ye jɛkulu ninnu ye olu kɔni ye ayiwa u ka seko n'u ka dɔnko yira ɲɛnajɛ nasira la ayiwa ka yira maaw la k'a fɔ ɲina u bɛna min kɛ ayiwa nin ye ka fuguri bɔ dabada la limanaw a jarala k'a fɔ a kɔni kɛra nisɔndiya de ye sabu min ye Mali ye jamana de ye ayiwa seko ni dɔnko o de bɛ anw ka jamana in k'a tɔ ja a jarala k'a fɔ dɔnsen minnu bɛ yen n'o ye chorégraphies n'a ɲɔgɔnnaw ye olu tun bɛ senna a yɔrɔ la yen nɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni sanga 20 ɲɔgɔnna ye Choguel Kokala Mayiga ale yera min ye stade Barema Bokum ale kɔnɔna la jamanaw a jarala k'a fɔ ɲina san 2023 biennale artistique et culturelle min na filɛ nin ka sigi sen kan a daminɛ région 19 in na ka fara Bamako district kan jamanaw bɛɛ lajɛlen taara bɛɛ bɛna kuma hakililaba kelen de kan o de ye k'a fɔ Mali ye jamana ye an ka dɔfɔw bɛɛ ye kelen ye min ye jamana kelen de don wa min ye dakan kelen de bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen la n'an k'a ma ko une histoire commune une seule nation un même destin ko ɲina biennale bɛ ka kɛ nin kumaba in de kan walasa premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kun parilen bɛ kosɛbɛ filafini na ka min ye filabanfila don a kunkolo la jamana o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ ko Mali la yan siyaw ka ca nka siyaw bɛɛ lajɛlen bɛ sigiɲɔgɔnya la wa siyaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye biennale min yɛrɛ filɛ nin ye o de ye o misaliba yɛrɛ ye sabu min ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ka sigiyɔrɔ la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen biennale tɛ dununfɔ ni dɔnkilida dɔrɔn ye walima ka dɔn kɛ o dɔrɔn tɛ min ye malidenw yɛrɛ ka sigiɲɔgɔnya ani ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Kidalikaw ni Sikasokaw ka ɲɔgɔn dɔn Kayikaw ni Tawudenikaw ka ɲɔgɔn dɔn Kulukɔrɔkaw olu ni ayiwa min ye Moptikaw ye olu ka ɲɔgɔn dɔn a dabɔra nin de kama biennale furadama nin de ɲinina a kɔnɔna la o la sa min ye baaraw dayɛlɛli la Mopti maire yɛrɛ n'o ye Isa Kansayi ye ale kɔni ye tasibilaba de kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi yɛrɛ ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye waleɲumandɔn sira kan k'a fɔ ko jamanakuntigi sera ka
wulikajɔ kɛ ka nin baara in sigi sen kan min ye biennale artistique et culturel ye seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛba min filɛ ayiwa a ka se ka kɛ sababu ye malidenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan limanaw k'a bɛ colonel Asimi Goyita fo o la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ limanaw donsenw ani an ka seko ni dɔnko mafalenba minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan i n'a fɔ ensemble instrumental ka taa se Abdoulaye Jabate limanaw olu kɔni ye ayiwa maaw ɲɛnajɛ kosɛbɛ ka taa se min ye yɛlɛkokɛlaw ma olu caman fana ye mɔgɔw ɲɛnajɛ ani min ye dɔnsekɛlaw minnu bɛ dɔnse kelen kɛ n'an k'a ma ko chorégraphie-kɛlaw olu ma sifinnaka maa 200 ɲɔgɔn na fo ka taa se fɔlifɛn 20 olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye limanaw ka se ka maaw ɲɛnajɛ limanaw kumakan min bɔra nin ko ninnu kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ lesɔrɔ ka fɔ la i n'a fɔ kuma min bɔra minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna Andogoli Gindo a ko a bɛ foli di fɔlɔ Burkina Faso yɛrɛ de ye jamana ye min welela a ko kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ foli di délégation min nana Burkinakaw tɔgɔ la biennale artistique min filɛ nin ye limanaw ni a ka fɔ la a jarala k'a fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani assise nationale de la refondation min sigira sen kan i n'a fɔ premier ministre yɛrɛ ye o ɲɛfɔ cogo min na ko ayiwa biennale ka sigi jamanadenw de a laɲini kɛ assise kɔnɔna la kɔfɛ Andogoli Gindo ka kuma la tuguni a ko Mali bɛ lahalaya min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a lajɛ biennale bɛ ka kɛ yɔrɔ min na n'o ye Mopti mara ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ lakanako bɛ cogo min na yen nka k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ Mali bɛ se ka tulo ni yɛlɛ k'o kɛ a ka jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔla ayiwa min ye walijugu tigilamaw ye olu fɛla de ka jamana ɲaami min ye biennale artistique et culturel a sigikun Moptikaw fɛ yen limanaw nin fana y'a kunba dɔ ye walasa premier ministre yɛrɛ kɛlen kɔ ka kuma ta a ko biennale artistique min dayɛlɛlen filɛ nin ye jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ nin ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka tulo ni yɛlɛ kɛ ka bɛn kuma fɔ ayiwa bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na o la a ka sɔrɔ ka foli di an ka finitigiw ma olu minnu bɛ u sen ka suko ni dugusajɛ cɛ jamana walasa lakana bɛ se ka sabati biennale in kɛnɛ kan a ko Mali armée ni a ka jamanadenw danaya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi o de la ayiwa biennale artistique et culturel san 2023 min sigilen filɛ nin ye baasi foyi tɛ ka kɛ a ko la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ limanaw hɛrɛ ani baden kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ a tɔ ala k'a ɲɛ k'a di an ma kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ lesɔrɔ kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. Sɔrɔ fasiri di sɛbɛn kɔnɔ limanaw min ye Nouvelle Horizon ye an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana limanaw ko wale ɲuman dɔn o ka ɲi kosɛbɛ baara o baara bɛ yen n'i b'a kɛ i ni manifin ɲɔgɔn cɛ a jarala k'a fɔ minisiri minnu bɛ yen ni olu tɛgɛ bɔra baara la sisan nin kɔni ye ko ye min yɛrɛ ma a bɛ se k'a fɔ ayiwa a ma deli ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan Nouvelle Horizon ka kuma la a ko jamanakuntigi colonel Asimi Goyita k'a ye minisiri kɔrɔ ninnu a y'u bisimila kuluba kununko minisiri minnu yɛrɛ tɛgɛ bɔra baara la walasa limanaw ko nin ye fɛn de ye min ni ayiwa hali n'a kɛra nka ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ yan walasa jamanakuntigi kunasini araba conseil des ministres min kɛra k'a kun ye layidu ta k'a fɔ ayiwa minisiri minnu bɛ yen ni olu ka baara dansigi kɛra la gouvernement in kɔnɔna la ko a ye layidu ta conseil des ministres fɔlɔ min kɛra o don ko an na minisiri kɔrɔ ninnu a na o bisimila kuluba walasa u ye baara min kɛ jamana ye ka o wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin u ma kuma in fɔra a bɔra a sira ma sabu kununko o kun y'a dɔgɔ duman ye a jarala k'a fɔ kununko alamisa kuluba minisiri 11 min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu kɔni tɛ gouvernement in kɔnɔna la bilen limanaw ko colonel Asimi Goyita y'u bisimila faama dagayɔrɔ la kuluba ka se ka u ka baara u ye baara min kɛ gouvernement in kɔnɔna la u ye waati min kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ɲɔgɔnya la limanaw ka o wale ɲuman dɔn ta ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon a b'a fɔ cogo min na yɔrɔ juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen gouvernement kura in a kibaruya bɔra ka bin k'a fɔ gouvernement kura sigira dɔw na taa dɔw na to a kɔnɔna la minnu kɔni sen bɔra baara la limanaw a jarala k'a fɔ u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye kununko ko min ye ka se ka a jira minisiri ninnu na i n'a fɔ colonel Asimi Goyita yɛrɛ ka kuma la k'a b'u ka bila la hali n'a sɔrɔla u bɔra gouvernement kɔnɔna la ko wale ɲuman dɔn fana don colonel Asimi Goyita ka fɔ la k'a fɔ ko minnu filɛ n'u tɛgɛ bɔra gouvernement kɔnɔna la nin ye limanaw ko jamana a tɛna fɔ ko jamana y'a bolo bɔ u bolo limanaw yɔrɔ laadala gouvernement mana ci
ministre mana taa i b'a sɔrɔ o ministre dɔw de bɛ yen olu yɛrɛ ni président yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye bilen u ni président tɛ da kelen na bilen olu kelenw de bɛ tila ka taa kɛ maaw ye minnu bɛ tila ka ngara da u tun bɛ gouvernement min kɔnɔna la limanaw ka se ka ɲinɛ o kɔ ka kɛ i n'a fɔ gouvernement min tɛmɛna sisan ministre minnu bɔra a kɔnɔna la ka kɛ ko gouvernement u bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo hali gouvernement baara bannen u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo colonel Asimi Goita filɛ nin ka o de yira hali n'a sɔrɔla u tɛ gouvernement kɔnɔna la a kana kɛ aw taara nka juguya walima fɛn bɛ aw dusukun na a ka fɛn mara aw dusukun na ka taa ni o ye o ka bɔ a la pewu aw tɛgɛ bɔra baara la nka o t'a yira k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko colonel Asimi Goita filɛ nin k'o de yira ministre kofɔlen ninnu na hali n'a sɔrɔla u tɛgɛ bɔra baara la nka ko u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye Nouvelle Horizon ka kuma don limanaw ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ CEDEAO ale kan ka a ka jɛrɛ 63nan kɛ ni jateminɛ kɛ Conseil Ouest Africain min n'ale bɛ lakanako kunna ko CEDEAO kan ka a ka ciden minnu ni o ye force en attente ye ko olu ka sigi cogoya ko farafinna ka nin bolofara jɛkulu bolofara min filɛ nin ye k'a bɛna sigi kɛ k'a lajɛ ni force en attente min filɛ nin ye a bɛ se ka baaraw daminɛ cogo min na n'i y'a lajɛ min ye Mali ye ko ale kɔni tɔgɔ n'a fɔ CEDEAO ka nin jɛrɛ min bɛna kɛ n'i y'a lajɛ juillet kalo natɔ in tile 9 a bɛ kɛ Bissau n'o ye Guinée Bissau ale faaba ye a jirala k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon maaw ye olu kɔni y'a lajɛ n'a sɔrɔla gɛlɛya min bɛna kɛ an yɛrɛ ka CNT n'o ye Conseil national de transition ale bɛna ɲangi min sɔrɔ a ko kɔfɛ walasa a yira k'a fɔ yɔrɔ CEDEAO ni CEDEAO kun ye gɛlɛya lase an ka jamana ma hali sisan min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye député ye CNT maaw olu tɛ se ka ye farafinna kelenya tɔnba CEDEAO olu ka jɛrɛ foyi kɛnɛ kan a yira k'a fɔ CEDEAO ka jɛrɛ min bɛna kɛ juillet kalo tile 9 natɔ in na n'a sɔrɔla min bɛ tali kɛ colonel Maliki Jaw yɔrɔ kabi CNT sigira fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko sisan jamanaw CEDEAO ka jɛrɛ fɛn fɛn kɛra n'a fɔra k'a fɔ gɛlɛya u ye gɛlɛya lase Mali ma jamanaw ko an ka CNT ma olu ma ye a ko kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ ko Togo min ye Ghana Burkina Faso Tchad olu bɛna ye a ko kɛnɛ kan o de y'a to an ka CNT ɲɛmɔgɔ nin waati in na yɔrɔ ale kɔni balalen bɛ ɲangiw de halisa CEDEAO ka ɲangiw la minnu ni olu ye jamana sɔrɔ waati jan tɛmɛnen na halisa o ɲangi kelen ninnu de bɛ sen na jamanaw Mali tɔgɔ bɛna taa fɔ a ko kɛnɛ kan wa walima Mali ɲangi min bɛ an kan o bɛna wuli wa o de ye ɲininkaliw ye nka a yirala k'a fɔ waati kelen jamanaw Union économique et monétaire ouest africain UEMOA ni a jabala dɔ bɛ Bamako yan nɔ a yirala k'a fɔ honorable Haidara Aïssata Alassane Cissé n'u k'a ma ko Chateau kɔsa in na san 2022 tɛmɛnen ko ale kun ye i kanbɔ min ye jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ nin ko siratigɛ la waati a bɛnna ni bandaw ka fanga dafiri waati ninnu ye an bɛ waati min na ko sisan Mali kana ye nin kɛnɛ kan a na kɛ sababu kɔni Mali jamana ka fɛn caman kɔni bɛ kɛ a kɔfɛ nka Mali na kɛ jamana ye bi jamanaw min ni a bɛ kalo 3 walima a ka ca ni o yɛrɛ ye Bamako n k'a fɔ Mali ani CEDEAO bɛ kuma ɲɔgɔnya la walasa a ka se ka ye CEDEAO ka nin jɛrɛ ninnu kɛnɛ kan walasa ɲangi min bɛ an da la jamanaw ka se ka wuli ka bɔ yen Ba Moïsa ale de ka fasiri ye nin ye jamanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bɛ a la. Fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako a kumana limanaw min ye MINUSMA ka kɛlɛcɛ min bɛ yen ni Senegalika den don ni Senegalikaw ka finitigi don a ye tanama kuma de fɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma a fɔra k'a fɔ MINUSMA ka taa nka a bɛ n'a fɔ o ma bɛn ale ma MINUSMA ka tagali kɛra ale kɔni bolo i b'a fɔ ko wɛrɛ de o kɔfɛ a ye kuma dɔw fɔ kuma minnu bɛ yen ni a ka ɲɛsin Malidenw ani Mali jamana ma
a ko olu tɛna mali finitigiw u tɛna tanama ko foyi ta k'u sɛgɛrɛ nka ko mali finitigiw k'a dɔn k'a fɔ u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u ka olu dɔn k'u tɛna olu kɔni tɛn'u yɛrɛ to malidenw bolo u ka fɛn k'u la u k'u bila yɔrɔ la yɔrɔ min man di u ye walima u ka fɛn k'u la min man di u ye olu ka baara min bɛ yen n'o ye laadala baara ye u bɛ tɛmɛ ni o ye mali jamana kɔnɔna la yan u tɛna maliden si u tɛna maa si to yen o ka a sago kɛ u la k'a fɔ de ko k'a sɔrɔ de a fɔra k'u ka MINUSMA ka taa ka bɔ mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw kuma in fɔra senegalikaw ka nin finitigi in fɛ min bɛ MINUSMA kɔnɔna la sevarekaw fɛ yen min ye MINUSMA yɛrɛ yɔrɔ ale yɛrɛ jaabi kɛ a ko la k'a fɔ ale ni finitigi in jɛmakɛ kan tɛ wa a ye kuma min bɔra da MINUSMA yɛrɛ ko ale b'a kuma kɔn wa olu tɛ u yɛrɛ ye kuma in kɔnɔna la o kɔfɛ jɛkulu dɔ bɛ mali kɔnɔna la yan ni a sigilen bɛ finitigiw dɛmɛni kama collectif pour la défense des militaires ale de ye bataki kɛ bataki min n'a ko ye nin kumakan in kɔn kosɛbɛ CDM maaw y'a jira k'a fɔ ko finitigi min filɛ nin ni senegalikaden don a k'a dɔn k'a fɔ a ka jamana n'o ye senegali ye ani mali jamana fila de don badenya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ CDM ko a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw k'a b'a ɲini u fɛ u ka nin cɛ in u ka a gɛn ka bɔ mali yɛrɛ kɔnɔ pewu sabu u ka yira la k'a fɔ nafa t'a la mali kɔnɔ yan a tokun tɛ mali kɔnɔ yan n'o ye persona non grata ye limanaw CDM maaw ko finitigi min filɛ nin a kana kɛ sababu yɛrɛ ye MINUSMA ka tagali min filɛ nin n'a bɛ sen na a kana kɔlɔlɔ don ko la wa ko u b'a ɲini MINUSMA biro min bɛ yan ani u ka min bɛ biro technique ko fɔ u k'u jija aya maa o maa bɛ yen ni nin tanama kumaw bɛ bɔ o da u k'u hakili to a maa fasuguw la u kana na gɛlɛya wɛrɛ don MINUSMA ani mali jamana ɲɔgɔn cɛ waati min na u bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa ka bɔ mali kɔnɔna la yan kunnafoni filɛ nin dɛ limanaw an ye nin bɔ fasɛgili sɛbɛn Soir de Bamako kɔnɔ ale Soir de Bamako kelen ka kuma la a ko limanaw kɔngɔ ani balɔntanya ayiwa ko a bɛ farafinna jamana dɔw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o ko la min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ baloko ɲɛnabɔ n'an k'a ma ko programme alimentaire mondial PAM PAM de y'a jira k'a fɔ ko nafoloko gɛlɛya ye ale sɔrɔ ale dun de ye baɲumankɛ tɔn ye min bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ayiwa se tɛ maa minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen ni seba tɛ u ye ka se k'u dɛmɛ waati min na ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen an dun filɛ waati yɛrɛ min na ko sisan an bɛ samiyɛ la balo kuraw ma se fɔlɔ kɔrɔlenw bɛ ka ban a bɛ fɔ min ma ko période de soudure jamana waati ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la PAM maaw bɛ wuli ka jamanaw sɛgɛrɛ ka se ka balo nati ka balo di u ma o kun y'a jira k'a fɔ ko ayiwa a bɛ se maa 11,000 ani murumuru 6 ɲɔgɔnna ma k'u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma baloko nasira la nka a nana ye k'a fɔ PAM ko a ye bataki dɔ kɛ bataki min n'a kɔnɔna la a ko tiɲɛ yɛrɛ la a tɛna se ka ni maa 11,000 na murumuru 6 in bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sabu ko nafolo ko dɛsɛ b'u la ayiwa jamana minnu bɛ yen ni ayiwa olu tɔgɔ fɔlen bɛ mali b'o la Tchad yɛrɛ b'o la o jamana fila in yɛrɛ kɔnɔ a jarala k'a fɔ maa ba 800 maa ba 800 de bɛ o jamana ninnu kɔnɔ limanaw kɔngɔ yɛrɛ bɛna minnu sɛgɛn minnu fana bɛna jagoya limanaw ka don walew la walima ka jagoya ka fɛnw kɛ fɛn minnu bɛ yen ni ayiwa kɔngɔ tɛ maa hɔrɔn danbe ye limanaw ni kɔngɔ y'i sɔrɔ ayiwa fɛn caman bɛ yen i bɛ don o da fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa ko kɔngɔ bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka maa caman don daw caman fɛ yɛrɛ feerew ni ka taa hali don ayiwa bamaciw ka jɛkuluw la walima ka jagoya furu n'a ɲɔgɔnnaw ka don olu la ko kɔngɔ bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka maa ba 800 de sɔrɔ ayiwa mali ani Tchad jamana kɔnɔna la a jarala k'a fɔ min ye programme alimentaire mondial PAM ayiwa a ka kunnafoni la a ko maa 11,000 min filɛ nin ye ko u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin min ma o tɛ tɛmɛ maa 6,000,000 ani murumuru 2 kan ka sababu kɛ limanaw nafoloko gɛlɛya yɛrɛ ye walasa jamana minnu bɛ yen ni dɛmɛ in bɛna ta ka ɲɛsin olu ma o ye Burkina Faso ye Cameroun Mali Mauritanie Niger ani Nigeria ale woroduguyan fan dɔw fo ka taa se République Centrafrique Tchad ka daminɛ juin kalo fo ka taa bila septembre kalo san 2023 in na jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasɛrɛdi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le républicain ale kumana
Libana républicain y'a yira k'a fɔ warimaraso dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan ni an k'a ma ko Bank of Africa Bamako Bank of Africa a jirala k'a fɔ ko a baarakɛlaw ayiwa u diminen dɔ bi dɛ k'u bɛ ka ɲini de dɔ de ka bɔ ayiwa u bɛ juru min ta u yɛrɛ ka banki in na ayiwa ko min bɛ tali kɛ nafa min bɛ ɲini o kan n'an k'a ma ko taux ko dɔ ka bɔ o la a jirala k'a fɔ fana u ka laɲini kɔnɔna la ko ayiwa ɲɛma dankan min bɛ yen n'o ye directeur général adjoint ye k'u b'a ɲini u ka kɛ maliden ye kunun ko alamisa juillet kalo tile 6 san 2023 Bank of Africa baarakɛlaw BOA Mali k'u ye sigi dɔ kɛ u ka banki jabala yɛrɛ da la Hamdalaye ACI la Bamako yan nɔ ɲini ko u bɛ juru min ta banki yɛrɛ fɛ n'o ye baarakɛlaw yɛrɛ ye ko nafa min bɛ ɲini o juru kan dɔ de ka bɔ o la ani ko directeur général adjoint u ka kɛ malien ye ko ni o de ma kɛ sa secrétaire général min bɛ comité syndical tɔgɔ la BOA tɔgɔ la Mali la yan nɔ Dawuda So ale ko ko baarabila ayiwa k'u tɛna kisi o ma don nataw la walasa sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen sanga 30 baarakɛlaw kɔni bɔra ka carin min ye Bank of Africa da la jamana secrétaire général comité syndical BOA ayiwa Dawuda So ale tun bɛ a maaw cɛ la a ye min fɔ kunnafonidilaw ye a ko kɛnɛ kan a ko u ka nin bɔli dɔwɛrɛ tɛ ka u sigi banki in da la ko kabi san 2018 k'u y'a ɲini u ka ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil d'administration ko kun ye layidu yɛrɛ ta u ye k'a fɔ ko u bɛna DG ani DGA ko kun y'a layidu ta u ye k'a fɔ gɛlɛya min filɛ nin ye ko gɛlɛya in k'u bɛna wuli ka bɔ yen ko bi an filɛ nin juillet kalo la san 2023 jamana ko layidu fɛn fɛn tara ninnu fɛ layidu ninnu u ma a si bɔ a sira ma ko Dawuda So ka fɔ la u bɛ laɲini min kɛ bi u bɛ juru min ta banki kɔnɔna la i kɛra maa o maa ye i kɛra banki baarakɛla ye o i ma kɛ banki baarakɛla ye o i kɛra client ye o n'i kɔni bɛ juru ta banki la ayiwa i b'a sɔrɔ banki bɛ tɔnɔ de ɲini o tɔnɔ min filɛ nin ye o k'a ma ko taux o min ni banki mɔgɔ minnu bɛ baara yɛrɛ kɛ banki kɔnɔna la olu de y'a ɲini dɔ ka bɔ o la ko taux minnu filɛ nin ye dɔ de bɛ ka fara a kan ko k'a daminɛ 100 fu ka na 100 2 ka b'o la ka na 100 kelen murumuru kelen n'o ye 1,5% ye ka b'o la ka na 3,5% na ka b'o la ka na 4% na ko dɔ de bɛ ka fara a kan olu bɛ k'a ɲini dɔ ka bɔ fɛn min na don o don dɔ de bɛ ka fara o kan Bank of Africa baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna se ka jɛn ni nin ye wa fana u ka laɲiniw kɔnɔna la u ko k'u b'a ɲini ayiwa directeur général adjoint n'o ye banki ka ɲɛmaa dankan in ye ale ye dunan de ye a bɔra jamana wɛrɛ la ka na Mali la yan nɔ k'u b'a ɲini u ka kɛ maliyɛn ye u ka bɔ olu yɛrɛ cɛ la ko n'a taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la tuma o tuma maliyɛn de bɛ bila a nɔ na ko o b'a yira k'a fɔ olu cɛ la maliden bɛ se ka nin jɔyɔrɔ fa o de ye olu ka laɲini ye sabu u dan b'a la k'a fɔ ni maliden bilala nin jɔyɔrɔ in na jamana ko u ka laɲini minnu filɛ nin ye kabi san 2018 fo ka n'a bila bi la laɲini ninnu ko a na sira sɔrɔ ko n'o kɔni ma kɛ jamana olu kɔni sigilen bɛ don nataw la baara bila ka o bila sen kan ko nka k'u bɛ yafa ɲini client kɔni fɛ sabu ko in a kɔlɔlɔntan tɛ Agibu Sogodo ale de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ républicain kɔnɔ aw bonya b'a la. Bɔra ye limanaw fasiri sɛbɛn min n'an k'a ma ko aujourd'hui Mali ale kumana a ko ɲina hijidenw limanaw ko maa 5 ɲɔgɔnna ala ka wele sera olu ma Mali hijidenw cɛla maa 4 kɔni olu tora mankan jamana kan walasa aujourd'hui Mali a ko an ka hijidenw na maa 5 ɲɔgɔnna a bɛɛ lajɛlen taara hiji la agence privée tigiw de fɛ ko u cɛla muso kelen kɔni b'a la minnu fatura k'u to hiji sira kan k'u to hiji sira kan limanaw n'i ye jateminɛ kɛ hiji den maa 5 min filɛ nin ye ko kelen o yɛrɛ ala y'u ka kalifa minɛ na k'o to Addis Abeba Ethiopie ale faba la k'a sɔrɔ u tun bɛ k'u kunda Medine kan ko ale fure yɛrɛ u segira n'o ye Mali kɔnɔna la yan nɔ nka a jirala k'a fɔ ɲina aujourd'hui Mali ka kunnafoni la ko maa 200 ni maa 40 ɲɔgɔnna jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ka maaw fatura hiji kɛnɛ kan k'a bɛ se o hakɛ de ma ɲina a yala k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni min kɔni dira a ma fɔ k'a fɔ ayiwa kunnafoni ma di k'a fɔ ko
ayiwa u fatuli a kun de ye nin ye walima a kun de ye nin ye nka limanaw maa bɛ se ka kala turu min kɔni kan o ye k'a fɔ Magan jamana na funteni de bɛ yen tile ka farin kosɛbɛ maa bɛ se ka hali a kun kɛ o ye nka minnu bɛ yen ni olu fatura limanaw hijiden maa 13 ani 323 minnu taara Arabi Saoudite hiji kɛnɛ ka ɲinan ala ka min bɛ tali kɛ ala ka yɔrɔ min filɛ nin ye n'o ye Magan jamana ye silamɛya duguba don a jala k'a fɔ hiji taala minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛyew ye i n'a fɔ Sherifla Al Madina Al Umra ani agence Umul Qura ko hijiden minnu fatura u tun bɛ nin agence ninnu de la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ ninnu na ala ka u dayɔrɔ sumaya ko maa 4 olu kɔni fure donna Magan jamana kɔnɔna la yen nɔ jamana o de ye kunnafoni yɛrɛ ye an ye min bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ kunnafoni lakali kuncɛ ni min ye o ye le Sphinx limanaw Sphinx ko yuruku kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ ayiwa e ko a waati a sera wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye sabu ka nafolo limanaw nafolo mugu ka ta jamana kunna ka i mago ɲa la k'a bila i kelen kunna ko o de misali dɔ bɛ yan nɔ a jirala k'a fɔ ko nin ye finitigi ɲɛmɔgɔba dɔ ye général don k'ale filɛ nin ye ka cité kelen de sa yɔrɔ belebeleba kelen n'o k'a ma ko cité Sema aya limanaw ko a y'o san kelen pewu Sphinx ko n'i y'a lajɛ cité Sema min filɛ n'a filɛ nin Misabugu ka ɲɛsin canal ma jiboli sira min filɛ nin canal Misabugu fanfɛlaw la a yira k'a fɔ ko maaw kɔni ɲɛ bɛ so dagabanaw jɔlen la a yɔrɔ kofɔlen ninnu na so ninnu n'o ye logement F3 F4 ye ayiwa a sow dilanlen bɛ a nafolo yɛrɛ b'a ta $22 ka taa bila $48 limanaw waati min na maaw kɔni sigin bɛ k'a lajɛ nin so ninnu jɔn de bɛna don a kɔnɔ sabu hali an filɛ yɔrɔ min ko sisan so ninnu maa si tɛ a kɔnɔ a jɔ furadama ni sisan cɛ a jirala k'a fɔ so minnu filɛ nin n'a filɛ nin Bamako yɛrɛ nima yɔrɔ la Misabugu a yɔrɔw ka ɲi kosɛbɛ a jirala k'a fɔ ko ayiwa ko Sphinx ko ayiwa maa min ye yɔrɔ in san limanaw ko général dɔ don min ni ayiwa ni ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ka fanga kɔnɔna la n'o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ko nka kabi fanga binna utukalo tile 18 san 2020 ko finitigi ɲɛmɔgɔ in limanaw ale kɔni ta kɛn bɛ a ye nafolo min sɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ka waati la a bɛ k'i ta kɛ dugukoloba san ye o de la cité kelen k'a filɛ nin ka t'i ɲu o kɔrɔ limanaw cité in a jirala k'a fɔ san 7 min Ibrahim Bokar Keita y'o kɛ fanga la a ye nafolo min sɔrɔ a kɔni taara bɛɛ don nin cité in na dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko finitigi in ko sow b'a bolo a Bamako yan Abidjan Dakar hali Dubaï ko sow b'a bolo yen nɔ a filɛ nin ka taa nin cité kelen in fana san limanaw cité Sema min filɛ nin n'a filɛ nin Misabugu ka ɲɛsin canal ma Sphinx ko hali n'a sɔrɔla so ninnu kɔni sanna nka limanaw kibaruya foyi ma dɔn a la a kɔni sara dibidibinin na nka Sphinx yɔrɔ ale ye kunnafoni sɛbɛn ye a ka sɛgɛsɛgɛliw barika ka bon ale kɔni wulila k'i jɔ ka ko in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ko général dɔ de ye yɔrɔ in san k'a sɔrɔ dun jamanaden caman hali tungalatagala minnu bɛ yen olu caman bɛ ka so ɲini olu kun jigi dan bɛ nin yɔrɔ ninnu kan limanaw ko maa kelen de y'i ɲu a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ Sphinx y'a jira k'a fɔ mun tora sa Office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'o ye OCLE ye ale ka wuli k'i jɔ général min filɛ n'a ye nin yɔrɔ ninnu san limanaw ka se k'a dɔn a ye nafolo in bɔ yɔrɔ jumɛn ye a bɛna so ninnu kɛ fɛn jumɛn ye limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ kuma la ayiwa an sera ka min lakali aw ye ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97